Mana jangan lu bawa kawan ini lah, sanggih lu belajar apa kami mana bawa ubo jadi je, kalau mula semua, kalau mula pasti ada ni kita ya semua bu. Baru kayak kemana ulah, kunjungan baru ni ulah, semua ni ulah, semua kayak kemana ulah, kunjungan semua ni ulah, muri ni ulah, kunjungan muri ni ulah, Jina ni ulah, Jina lu mana ni ulah. Musoni waya, musoni waya, niwolo musulu, musoni wala. Pomani ma bani kumakam, patoni kumakai, dugu tarato, kono medoni bo. Tamani ni fulaye, tamani wati ni sete oini para, mani grebe sete oini apa, ande kuwe ozumde kiamu. Ada apa yang tahu ni? Tahu ni apa? Tidak gini sih. Tahu ni lah. Mandi kerja mulu nak bersang ni ulah jaga raju bersang. Semua cuma kumar raju kan baca, cuma kumar kerja mulu hari ni tahu ni kumar kamar mulu. Ramani tegela la mboga ngani na ramani ga dunia ko ne ba jigo ko kiamo ramani no bana kidini jo ale jano vale joni no muzuri bomo Robert Donyo Dino barma mebi Oleh kalau mau kena beri dah, kalau jaga ya siapa pun beri doanya. Beri jadi ni ada beri malah boleh beri malah. Jadi kan ya beri dua ni mana lagi? Ramai ni mana? Banyak orang kerana beri Allah. Jadi kan ya Jose lale. Ramai ni. Kadang ni nak buat apa? Siapa yang betul lah dulu lah ni modal sudah boleh kurang ini mana? Mana bisa lebih boleh? Macam ni yang lagi ye. Siapa yang merasa apa? Ramai ni pula merasa apa? Jadi lama merasa apa? Fitri ni pula merasa kini. Ini mula, ya juga ini mula boleh tak ini mula ni semua tak boleh ini mula. Sama ni ni. Kalau sama ni nama ni macam ni, sudah bulan dah bemang. Sama ni lah. Wala kau dah ramai orang nak ramai orang mana punya nabi ni orang dah nama lah nama orang dah mana ulah cerita. Sama ni mula. Orang ni suka ambil. Jangan pada mula jadi nama manga. Mereka terus ni orang baca tu. Selama ini orang kibat juga nak belakan deh. Jika framu mau apa ni? Mana nalilah barulah bermanga jaga le dominan ni. Nekulanya ni ulah jadi so framu dulu lah, bos mana ni pun namu. Framu dulu bos angin ulah jadi lo jaga buku ulum lah surah lagi kat bunyona. Nah ulah lami na baik, buku mana si moya lah. Zaman ini ulah. Framu boleh mak kalau boleh mak siapa jalan cakap kali peradu. Oh, kenapa masih main kelemo?
Serga do ye wole ka bo Franci. Abo Solomani mo na mo apale na ye ja ki be so je mo si mo wete. Kabangi Europe no ye kulanya no ulanja ko mata bangi na kamilo ngene ni wa kemeta sangi ni mulani zo apale le formula e ala. Solomani le. Ningwalo masuje dos mu nimero dramani nyiwela ningwalo mawazolo nzayajira bibibile wazo dramani madulonga menye era balaka da duale sumu ni atandora de brigilo ko mero ngadoni dina Jara Reni gaye meja nyugo dramani mugare me dramani dodoni Soma ni manya janyo na ni ma janyo ndongo bneninga Mugare mana gibo jabra mana gibo sona zungi mana gibo ila sona zuro krito teo tagi ni droboro Eura Okeyenga Jira dinga Sama mana janyo no ni ma janyo no go bneninga Ibuli tibulo Anya mobili bulo mo tila mi no dunya kono mobili bulo prenda ndo ga sira blao sangine ula kini ka se afro ki pam ka do fure Kilanga Jonga janyo no ni ma bulo ngale tilinga janyo no ni ma bobli Amne denga Nable denga Ramani Bengali. Ini yang masih tak suka ni ada. Ramani ni. Bebe je dramani na ba sangine ula ka konymani ndwanda ka fulanya ni ula jango yikire ne uta dramani ora yere Mama je ni ula Batama je ni ula Dramani ne ki wole ko furu no ba ki wole ba ko me ki wole so ma di no Mana merasa begani, apa dengan merasa gani? Ramani Bengali. Mewale malah berapa mereka, apa mereka dunia lah berapa mereka, nanga berapa Kasro tinggi cuma boleh, aku dah tinggi merah boleh. Kan nara kalau nyam boleh, kan tiba kalau nyam boleh, kan kontrol tinggi nyam boleh. Pernah sudah sini ni, ini mana dulu kerana suatu. Ramani dunia lah semua mama dia wajar dunia boleh, dunia tandura ni morning kerja betul kabuat dunia apa, jiru mangan ni ulun ya, lo ni dia ada tu, lo seberi jalan bro. Ramani mana? Baru nanti ni ya, baru nanti. Ini mana gaya Ramani? Jangan soal jamu nanti soal Allah. Ramani babu da lagrani babu ne jamane Fatima wadire
Musa Brother Jamusa Nima Demi Molo, Brother Jamusa Nima Toro, Toro, Yara. We have blood, no, baby. Yabam, let us never do so. Yakumama, Brukuna Yaranale, Brukana Yaranale, Babra Yaranale, Tamari, Yaran, the one name, Yaramala Sangim Rasuto, Alimamika Mateo, Fruto, Shamangrilla. Ibadah apa jabat deman yang hormat deman sakit ni mana jangkau ini nak jangkau jas malam buku. Muat buku dekat buku jangan dua di jadi riba bilangnya. Mau ini manungan ni, so jika ulapan ni, mau juga ulu den ni, fatnya buat diri. Pun pun nggak ya, pun tu belah terus saja mana bisa tu orang. Ini orang mana ni orang mana? Kalau di mana ini ya, ini juga mereka muda orang lelaki ni juga. Apa pun mana. Oh, tu jadi berkaya orang yang buat ini. Terima kasih. Solo ame kontrol saya lemari la, klega kontrol koli fuak. Mari dia mau apa, mari dia lah. Voilà. Ils sont voir là. Merci bien. N'était seulement depuis que nous fouillons, il y a un slow. Ma communication de Timon la truche, bala ati la mafio. Tiens, c'est pas payé. Masa Solomana pour payer. Communication paye. A savala ibi nyana tala Solomana dima tiche. Mene koymandra. Juroni solo. Ay sabala kapo solo ni taraje tane. Jena finde. Ni na bede nes aside. Ne konron digi. Ne tro butigi. Ne yiri tigi. Solo ni mbaya braje onya kasa de be alaka tramal be na da do je ko ala odiala. A 91 Rais autrement ça irait no mobile ça irait no ka sura fado masé. 91 jusqu'à 2005 Rastro trato con la mobile sabai. Rastro fate do man ne so so. Ni ko chew ye kile bi do nyero do la de sunari che ko do buji ka ka bodo tai. Solo e ka tram ne tade. Ni ada bole bi saw. Ale kile mulili e kile mbaradi. Na blete mene srasi de do ka bombela. Face à face. Nam. Ko jo wulila. Ka tenti gibi ko fe na desi la ka di masolo negative pe ko na ya fi wallahi bila negative pe ti ala negative pe ko na se pe Sona si pete bi de so alamsa ana no be ele na ndu iya jina bolo fana sama min fo dunya kono cene bo be dumuni ngoro le la o da we ya bari ni ga jama ka jani du bolo ila lu de be nya do ila solo c'est ça
Ramani ni wala ni zu dunu wala jamina jaye Ramani koranga ya dwaro doro be ma Ramani ni wala ni zu Demi mana yo kula nyani wala chai de ni na kono ma sangi ni wala ni zu Pare nya ba ka se dile mi ma dunya kono prote be ka se na suma ya to kele ma pa la ko di ni Ramani le Ho ma ko do ni wala Ma ni duro mi ko ni dunya kono Mi pare jura ni je mo yo ka bo juro ni Asamanya basi boleh kabo asamanya na tamane mona banya barola yora shamano ba jeno mana talu ni ndamine ngaba ba talu ni bani na bosi amse kam wadu bosi ya tiji to wadu akuma jinga de doni ne bari saya mate kam mo mun to wadu dunia kono sanke na ukudu fenge bari bude Ramani ni wa wachama me kujmani ane Ya bukan aku pun mana indra mana sangi ulah jai sih lepas bodoh lepas nak pun mana. Ramani leh, bos mau bukan mana mana ni. Nak apa bos siapa sih kamu adu bos saya di situ adu, pengke dah bodoh, tapi nak balik bodoh. Wanita ni mana selalu mana dia sering mana pengke jadi baik ni ulah. Ayahlah kalau siapa naik terus jinak jaga roh kena jinak aja mana bila saya terlah tu aku bos saya sehari. Jinak aja mana ini terdah kasih saya jadi terus di mana dunia kono. Ngama sigi sanga bonda la bengena do baba ko ni sugo matelia orande mu bolu bolu do baba ko ni sugo matelia bolu kan na so bo manyina bo do baba ko ni sugo matelia bolu nu la sumu ya rande bu yesu fenyi sugo mena se ti jetar ma dunya kono ambe je isugo gode katanga rande bu la o yaso je ma benge wo mo ye benge be ko do amoro ko ni do amoro manyo yo baba ko re Mete kuna toto bani toto manywanya jakuna. Mese manyana basi bani basi manywanya kabasa manyana. Mese kuda muzamani ni da muzamani. Jeli bai ni ula anu tole na ambe mala da mamaru bo bani bijo te mamaru ye tumanye. Na fitri serati mamaru wele la. Sabo kana jira mamaru wele la. Pai kana mana se tija mamaru be wele matuni. Sili kana la mamaru be wele. Lazara la mamaru be wele. Mo me mana mamaru ki fade me dunya kono. Misri mana bi wele lila. Egi sigi dro maloro ba. Nimi fatwa mo rai mi batwa me. Ina lo mamaru ti bonyo wani ala zro mando no ngani su bonyo mani yao. Tagi ngani zro baro. Le baro do ninga ye. Jamba kuruka mane bila ko mane melo molo mabelo mane de de la kene ngere mo ngena banda ne mo ngere bedre ndeni ba panyo wadi gere o kala rabi wele ari rabi boro de bolo mo panyo ngonde bolo miliye le ne mo ala rabi ko kene ne ga sangini wala bari ko nyama miliye mande Arabi ka nyumanya furumula minga ngakele ebela inerje ber musangile mala ba ayeso tanati wata no warije o fana ko ba nganya ni wazro siaba tren ba tene ma fasada sekuba ya fasada ngayeso wata o fana ko ba dunya kono nyumoni no ko kali ko jebe no Arabi kunde ngoni ko yoro do kula nyane wula ku fokale ta ka ci Arabi ma yen so Allah ya la to so mo Ramani no wala o kana ngo ba nyek do tru do
la bobe manga nyeso no bola bisi monna abarika ngamlo la trasi wabi bulum la tangi barikanye ama sommi go flamani kulanda ni wala o franga gele energy kama sangila wala saguni wala yetu wala be abarika trasi wabi wala jesi mu barikanye Dua semanda pun malam ini. Hari doni doni diula, namlo gadeli namlo diula, feeling gadeli fini diula, macam apa ini? Jangan mani leh. Bayi mana foto jangan apa? Bawanya maduro mana pelakande, peranda ini semua. Anggalan yang hero deh, anggaman semua mau ni kalau betul macam apa? Jadi mana? Dulu mengamen, si benda tu malah legam. Ini orang sama ni leh. Ini dia ramai ini, kami ni buat si benda tu. Sudah ada lagi ada. Yo baca loro, yo me llegué yo ni lo de Benedicta, si van a tomar la de cam. Sono nin nata kundo yere bi mawli boli kana solo nem bela drai ne sanasi drai ne nabile de kon mali dra de bele bele banja manja ka di wolo muso pe akapu idira nganya ala itake lala to e kan dimo bi misam Emai ala kumana alqur'ana kono ko tabaraka lazibi adil muluku wa huwa ala kulli shay'in qadir kwale ala ka demenado na de ni ga kola kwati kya fo jodo na bura mami ga kola fo jodo mami go abanya ala botaja barka tigi dara bebali kabura ka dai fasola kilo kime fla ane ko je sawosa e dramani penali bisaka wa bishe wa kime musaka eni no fe mola kata ifa dula dala clip Awi no anawi bon ko no de bolu bora so kana ka duningele jo olumo ko fle fasola to sedi be alay usakama alande nabila dauda de solomana so fe sabala donkele waso alay podo de dadu ko sa fe ko kausara ko ji ni mami tari ko ko injila ka hajumi to ilale ala bodla Nabila Dauda dengan Solomana tariko boy injila ka haju sabato ala ya sababe damai apare ko koina ko ala kale ken na fulo tigiye tuma be ka ko abiti ta ka seraka jibi sai ka ba kulu mun ga ko fe ala ya be ra maka ke sanu ayi ko boy injila ko ala ka ke masake ala ya daw te kam oui allez de kiringira ka dinga chepi worne ko ngabo Nabila Dauda dina Solomana atari ko injila ko ala ka le Solomana ke doni ba be ala ya ko sababe da mo yoro kelela ala na folo dama mina sanu de babulu ko ina folo ala ya masaya bangala ka doni bangala ye dani bi cey mana doni ke jogo jogo bi da Solomana na Solomana kilo tigi ko bashi tila la tru adam na seju gariana ni dabogola na fulola almangusi dabogola sige akola ban aparkane i jore na ika sote yante ya aflero ni minasisa aparkane wula da kele seju kilo la dra ne wala je weche
o wula da kelen a barika ne gariya kilo la ne y'o lajɛ o ye tiɲɛ ye. Abile de ne m'a fɔ wa n'i ye ne ye cɛ o cɛ nɔfɛ o to yen o bɛ se ko dɔ la ne n'i ye ne ye cɛ o cɛ nɔfɛ o to yen o bɛ se ko dɔ la. N'i ye nafiki yɛrɛ nimisala ye nafiki la i bɛ taa sɔrɔ a ye nafiya kɛ maa min nɔfɛ o de tɛ fonisere walima fɛn dɔw fɛ. Sinon nafiya tɛ dɔwɛrɛ ye n ko ni ɲɛkɔrɔ kuma duman don. Nabile de Tata kunun ko Tata de ko don Tata Sidibe ɲinan Tata de ko don Tata Sidibe su na Tata de ko don Tata Sidibe. Muso caman ye kalo d'a fa n'a ba la o wolokun ma foyi ɲa Tata ye wolokun ye fɛn dɔ ɲa Tata ye wolokun ye fɛn dɔ ɲa ko mani dara tigɛlen don cɛbakɔrɔ caman na Bamakɔ yan mais Tata ye ne ka muso ye a ma tigɛ i la san 20 ani kɔ bi ni Tata min bɛ jɛ la i ma se k'a la miniti kelen dara don dɔ tɛmɛnen na a fɔra k'i sunkuru ye Tata ye e y'a to Ala ma Tata y'a to Ala ma minnu y'o fɔ olu malo la ko Mandra o kama ne ko n ko cɛ o cɛ n'Ala ye fɛn bɛɛ d'i ma n'Ala ma muso ɲuman d'i ma bɛɛ wallahi i bɛ to cɛw kɔ i t'i bila cɛw ɲɛ e ma ye don min Sumaworo Kante ye Manden minɛ a ye Manden bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a ko ka jɛ ko ka Manden kalifa musow la ko cɛ kelen tɛ se ko la o don muso kɔnɔntɔn k'o wele Manden su muso kɔnɔntɔn ɲɛka muso kɔnɔntɔn 218 k'u ka jɛ ka fara cɛw kan ko ka Manden baara ko Mandra musow b'i fɛ ko mama ni su ko Batɔma ni su e nɔfɛ jama ni maa 190 ye muso ye ni muso jugu b'i kun diɲɛ dogo dɔ dara kare mo a ko dara ka mɔgɔw y'a dabɔ dɛ o t'i ka so yan ko Mandra o Tata ko Sadiri ale b'i bɔ de k'a ŋaniya yira Solo la dɔrɔn Solo k'ale b'a ŋaniya yira e la dɔrɔn parce que dɔ bɛ se ka don Soloko la bi ko Solo da ka bo bi dɔ bɛ se ka don Soloko la bi ko tɔgɔ bɛ Solo la bi Solo yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔnin fɔ dɔ kun bi ko Sebo ye mais Solo depuis bi tɛ e ye ngɔni fɔ ale Tata kun k'a fɔ ni Dara ye a ko a y'a ni Dara ka jɛ jasa ka Dara musow jasa ka kɔnɔrɔntigi cɛman n'a musoman jasa ka somatɔ cɛman n'a musoman jasa donso cɛman n'a musoman bɛɛ ni fira bɛɛ ka bɛɛ jasa bisi kelen k'a d'i ma Solo k'i ka t'o di kɛnɛ ɲɛnama n'o tɛmɛna ka bɔ yen Safi a bɛ ka kuma fɛ dɔrɔn ji de cilen don a ɲɛ kan sabu ye hɔrɔnya ye a k'e Dara min y'a ta fɔ min m'a ta fɔ e bɛ maaw ni min jɛ Ala de bɛ se k'i sara ni a ye ne sɔngɔ b'o seere n'i ye kungo kɔnɔ tile 14 heures i yɛrɛ kungo tɛ client e ka client kungo tɛ wallahi e bɛ ka dɔnnibaa dɔ de kɔ datugu sinon Ala ma client foyi ci e Dramani ma e ka so ni sigiyɔrɔ cɛ e tɛ se ka min mago dilan n ka kuma ne k'a ɲɛfɔ sinon mɔgɔ tun bɛna bɔ ka bɔ a ka miliyari baara la yɛrɛ nɔ a bɛ don yen nɔ waati min Dara tɔ sɔrɔ dɔrɔn a ka bo de kɛ kulusi la sini tɛ dɛ su na 20 heures yara a fɔ ko sini 8 heures ko n'i nana k'i ka baara tiɲɛna ale tun bɛ gɛn 20 heures de mais a donnen fɛ a 17 heures e ko Mandra heure 1 moins i tilara i ko wuli ka taa ni e bɔnna ka bɔ baara in na fo n ka sa ne t'i dɔn ni baara tɛ ko Mandra e y'o janjo kɛ yan nɔ ka taa cɛbilen gosi kɛ ka tila ka na an nan'o sogo dun Nabile de Safi Kulubali a ko Ala k'i sara Ala k'i mɛn an ye sini kɛnɛya bɛ Ala fɛ a caman Ala k'a da ni ma a ko a ye 400 sɔrɔ k'a bila Solo kɛ ko bi i sigale la Ala kana o tugu ale dusukun na 400 Solo ko k'o bila i ka bara kɔnɔ Adama Jara ne yɛrɛ ka Adama a ko dasi 400 Dara ko k'i jasa i ma karamɔgɔ bɔ ale fira karamɔgɔ de ye i m'a nɛgɛ furakɔrɔ i m'a jafa e m'a namara
ne bɛ fɛ ka dandigali de kɛ tɛnɛn ka kɔɲɔ na n y'o kelen de fɔ yan dara ne bɛ dan ne yɛrɛ ye min ye dara e b'o dɔn ne yɛrɛ ye min ye e bɛ dɔn ni kalama o o adama ka 400 filɛ ko k'o bila bara kɔnɔ k'i k'o faamu solo awɔ dara i denw ni jɛɲɔgɔn hali bi mamu dara mamu ko k'i jasa dasi 1000 i denw nana ni 200 ye i terikɛ nana ni 200 ye pusi solo ko ka nin bɛɛ bila i kun k'i ka nin faamu ne y'a bila bara kɔnɔ a fɔra i ka 200 ka taa a ka kɔrɔ nin bɛɛ ta ye a bɛ solo kun ni ala sɔnna a bɛ solo kun a ye nani wala wari bonya bɛ minnu fɛ a ye na n'olu ye Lévi depuis an bɛ kalifa fɛ yan Lévi 1000 filɛ ko k'o bila bara kɔnɔ mais Lévi ne tun sɔmana e ma dɛ n'i ye su in n'a diyara n ye n kumana solo fɛ n b'i deli i danbɛlɛ bɔbɔden faama ye k'i sigi ne mago bɛ e face à face e kɔnduru jikɔrɔ ni solo su in na parce que i fana wolo ye fɛn dɔ ɲa solo 1000 filɛ o minɛ fɔlɔ yan'an ka se Lévi ma dara kɔrɔkɛ don ni la kanu de don n'i y'u bɔlen so ka na ka su boli ka tile boli ba o ye ko dɔ ye ko ba dara i k'i kan ka foyi 200 k'i jaza o 2 filɛ solo ko k'o fana bila i ka bara kɔnɔ sarasi bɛ jama in fo kuma wɛrɛ foyi t'ale dara fɛ yan solo ye fɔli min kɛ solo a b'a fa jaza 1000 k'o bila bara lɔ k'a ba jaza 1000 k'o bila bara lɔ tɔnden cɛman n'a musoman k'a bɛɛ jaza 1000 k'a di journalisiw ma jeliw tasi 600 zona la kameramanu 4000 u sɔnna la technicien na 2000 u sɔnna la ko ka bɛɛ fɔ la ko ɲuman dara a barika